Bamako kun kan dɔgɔkun laban min bɛ nalen ale ma kɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ Mali sirandɔrɔntan kanubaw fan fɛ ka da kan Mali cɛbɔ fila n'o ye Joliba Athletic Club ye ale ni Stade Malien de Bamako olu bɛ farafinnagun clubw ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan n'o ye Ligue Africaine des Clubs Champions Joliba bɛ yen ka fara Coupe de la Confédération Coupe CAF kan Stade Malien de Bamako bɛ yen olu phase de groupe tile saba ɲɔgɔndanw bolodalen n'u ka bila dɔgɔkun laban in na min bɛ nalen Joliba Athletic Club ale min bɛ Ligue phase de groupe la ale bɛ na Angola Sagrada Esperança bisimila Bamako yan kari nata décembre kalo tile 15 san 2024 na a ɲɔgɔndan bɛ tan stade du 26 mars la ni nɛgɛ 16 dana gosira a bɛ daminɛ Joliba Athletic Club ale ni Angola Sagrada Esperança ka ɲɔgɔndan ye min bɛna tan kari nata décembre kalo tile 15 stade du 26 mars la a nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Joliba Athletic Club ma n'i b'a dɔn ko phase de groupe ninnu hokumu kɔnɔ tile fila ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ naaninan na laban bɛ Joliba AC bolo a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe D ye Angola Sagrada Esperança kɔfɛ jɔyɔrɔ sabanatigi jɔyɔrɔ filanan bɛ Tunisie Espérance Sportive Tunisie bolo jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Pyramide FC bolo ka bɔ Egypte o de la Joliba AC bɛna ɲɔgɔndan in tan walasa ka sebaya ɲini Angola Sagrada Esperança ɲɛkɔrɔ walasa ɲɔgɔndan natɔw bɛ se ka nɔgɔya bolo cogoya min na kunu araba décembre kalo tile 11 san 2024 na Joliba y'a ka boko filanan kɛ Mali championnat kɛnɛ kan n'o ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ale bina celu kelen Joliba AC ɲɛkɔrɔ celu fila o ɲɔgɔndan jaabi bɛna hakilina wɛrɛ di Joliba sirantɔlɔntɔnnaw ma ka Sagrada Esperança ka ɲɔgɔndan makɔnɔ walasa sebaya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra Ligue phase de groupe tile saba ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan an bɛ taa Coupe de la Confédération Coupe CAF o phase de groupe kɛnɛ kan Mali cɛbɔ filanan n'o ye Stade Malien de Bamako ye ale bɛna bisimila Maroc Renaissance Sportive Berkane fɛ kari nata décembre kalo tile 15 san 2024 na Berkane Maroc jamana kan kabini kunasini tarata Stade degeli karamɔgɔ Mamutu Kane Murule n'a ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan Berkane Mamutu Kane Murule y'a jira ko ale ta kun Marɔkɔkaw fɛ yen ka jaabi ɲuman k'o sɔrɔ jaabi ɲuman ye mun ye sebaya walima filanin bin Renaissance Sportive Berkane ɲɛkɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ a ma nɔgɔn ka da kan Renaissance Sportive Berkane ale bɛna ɲɔgɔndan tan a yɛrɛ fɛ yen so ani fana tile fila ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Stade Malien de Bamako ka kulu kɔnɔna na phase de groupe ninnu hokumu kɔnɔ n'o ye groupe B ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Renaissance Sportive Berkane bolo ni kuru 6 ye jɔyɔrɔ filanan bɛ Stade Malien de Bamako bolo ni kuru 4 ye o kɔrɔ b'a jira ko ɲɔgɔndan bɛna tan k'a tan kosɛbɛ walasa se ka sɔrɔ Stade Malien de Bamako fan fɛ an ka jaabi makɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don